anw bɛ hali bi farati ɲagaminen sɔrɔ mɔgɔw la minnu bɛ tugu danaya hakilintanw kɔ. Dɔw bɛ ni wari caman ye, dɔw bɛ ni marifa ye, ani fɛɛrɛw ye u b'a fɛ ka minnu waleya. Wa ko o de y'a to farati bɛ a la. O de y'a to anw sen donna a la. O y'o ɲɛfɔ forobakan ARD la n'o ye polisiw ka farankɛlitɔnba cɛkɛda ɲɛmɔgɔ ye Holger Münch ye. Ɲininiw b'a fana jira marifa sɔrɔla yɔrɔ 50 la ɲinini kelenw na ka taa marifa minɛ ɲɛnamaw la ka se marifaw ma minnu b'a jira ko farati tɛ a la. O y'o ɲɛfɔ ka ɲɛ. A ka ca la mɔgɔ wɛrɛw bɛna minɛ o kɔfɛ a ko ten. Münch y'a ɲɛfɔ ko anw ye mɔgɔ wɛrɛw dɔn minnu jɔyɔrɔ ka ɲɛsin nin kulu ma. An ma olu dɔn tigitigi fɔlɔ. Sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ mɔgɔ 54 ma. Olu cɛla mɔgɔ 25 minɛna karidon sɔgɔma sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra nin seli nin kan n'o ye Reichsberger ka hakilina ye n'o ye Reich jamanadenw ye tɔnba ye min ye fanga sɔrɔ nin kɛnɛyako dantigɛli ye. Kiiritigɛlaw bɛ sigasiga u la ko u ye labɛn jɔnjɔn kɛ walasa ka don ni farinya ye Allemagne Bundestag kɔnɔ n'o ye wasadenw ka tɔnba min bɛ Berlin ni marifatigi kulu fitinin dɔw ye ka kɛɲɛ ni kunnafoni sɛbɛn dɔw ye min bɔra jalakitɔn fɛ. A man kan k'a miiri ko kulu min kɔnɔ mɔgɔ 12 bɛ yen n'a sɔrɔla mɔgɔ 100 damadɔ bɛ yen o bɛ se ka kɛ jamana sigicogo sɔrɔ tiɲɛna Allemagne jamana kɔnɔ. O bɛɛ n'a ta Münch ye dimi kɛ. Reichsberger ka tɔnba a ka fɔ la mɔgɔ 21 ɲɔgɔnna bɛ yen. An b'a jateminɛ ko 100 sarala 10 ɲɛsilen bɛ fariyako ma.